Foli ani wale ɲuman bɛ ka ɲɛsi aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni kuma in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen don jabaraniw kɔrɔ k'aw ɲɛmada walasa faamuya bi sɔrɔ aw fɛ téléchérifla bamanankan kunnafoni na walawalali bɛna k'aw ye minnu na Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan nin y'a kuma selen ye bakuruba kunnafoniw filɛ ka se ka jamanaden ɲumanya hakilinan don maaw la o kadra de kɔnɔ jɛkulu bɛ wele ko Mali kunko a ka bonyamasigi kɛnɛ sigi sen kan ka jɔnjɔndi kɛ maaw ma kabini k'a daminɛ mɔnikɛlaw la jagokɛlaw politiki maaw ka taa se diinɛmaaw ma u ka cɛsiri an'u ka wulikajɔ kama jamana ka ɲɛtaa sabatili la denmisɛnnin maa minnu sigilen don Bamakɔ ka bɔ Tuba n'u bɛ wele ko les jeunes ressortissants de Tuba a Bamako u k'u ka lajɛrɛ fɔlɔfɔlɔ sigi sen kan kari tɛmɛnen Sotibakaw fɛ ɲɔgɔn ye senfɛ maa 44 bɛ ɲɛmaya bonya tara ka di minnu ma san 5 baara kama ninnu de bamanankan kunnafoni na kumaba ye sɔni minnu bɛna walawalali kɛ aw ye aw bisimila ka se ka jamanaden ɲumanya hakilinan don maaw la o kadra de kɔnɔ jɛkulu bɛ wele ko Mali kungo a ka bonyamasigi kɛnɛ sigi sen kan ka jɔnjɔndi kɛ maa caman ma kabini k'a daminɛ mɔnikɛlaw la jagokɛlaw politikimaaw ka taa se diinɛmaaw ma jɔnjɔndi ninnu kɛr'u ma k'a da ni maa ninnu ka cɛsiri an'u ka wulikajɔ kama jamana ka ɲɛtaa sabatili kama baara ninnu kɛr'u fɛ sibiri tɛmɛnen marisi kalo tile 11 Salimasa Magan Jabate la Kayikaw fɛ an ka maa minnu tun b'a kɛnɛ kan Amadu Kamara n'a ka jatala Mohamed Sidibe tako fɔlɔ bɔlen kɔfɛ n'o kɛra Bamako association Mali kungo n'ale ye denmisɛnnin jɛkulu tɔn ye n'a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri o bɛnnen bɛ ka maaw lakodɔn maa minnu ka wulikajɔ bɛnnen bɛ jamana ani jamana kɔnɔdenw olu ka hɛrɛ sɔrɔli ma ka jɔnjɔn ta ka d'u ma walasa ka maa wɛrɛw la nata ɲuman kɛli ma ka ɲɛsin jamana ma ani jamana kɔnɔdenw ma n b'a bila minna min kɔnɔ n y'a f'i ye n bɛ ala tɔnɔnen kɔfɛ n b'a dɔn k'a fɔ ala ye juru sarala de ye a tɛ juru dɔn nka a b'a sara n b'a dɔn fana k'a fɔ n bɛ dugu min kɔnɔ n'o ye Kayi ye n bɛ jamana min kɔnɔ n'o ye Mali ye ma Mali ni foyi ka ɲa ma Kayi ni foyi ka ɲa ma Lɛgasiko fana ni foyi ka ɲa ni ye hɛrɛ o hɛrɛ sɔrɔ n b'a kanu Mali de ye n b'a kanu Kayi de ye n b'a kanu Lɛgasiko de ye. Ni bonya min n'a kɛra n ye n bɛ fɔlɔ ka mɔgɔ min fɔ k'a barikada o ye an karamɔgɔ ye Seyid Sadif Usumani Madani Hayidara anw ye an yɛrɛ di Hayidara ma de ka kɛ a ka jɔn ye an ka diɲɛlatigɛ an'an ka lahara bɛɛ ala b'o dɔn o kuma la anw mana fɛn o fɛn sɔrɔ diɲɛlatigɛ kɔnɔ bonya kɔnɔ karama kɔnɔ an b'a dɔn an y'a bɛɛ sɔrɔ ale de tɔgɔya la an b'a fɔ a ma k'a Hayidara an bɛ sirifula bɛɛ fo nin trophée a ma di anw ma a dira ale de ma a dira an sara karamɔgɔ bɛɛ de ma u sera an ma don min na k'u bɛna d'an ma u ye min fɔ an ye ko u y'a mɛn k'a fɔ n bɛ waguli kɛ fulakan na n b'a kɛ marakakan na n b'a kɛ bamanankan na o kuma la o diyar'u ye a bonyaniw ma u b'a fɛ ka bonyamasegin kɛ n ye. An bɛ ala fo wulada in na ka ala barikada an bɛ kɛnɛ min kan bonyamasegin kɛnɛ don ala barikada kɛnɛ don ani ala wale ɲuman dɔn kɛnɛ don association Mali kunko mɔgɔw olu de an wele bi ka fara ɲɔgɔn kan Kayi yan ka bonyamasegin dɔw kɛ mɔgɔw ye mɔgɔ minnu cɛsirila jamana in kɔnɔ jamana in dɛmɛli la n'a ɲɛtaga la ani hadamadenya dɛmɛni ani mɔgɔya sabatili la ka se ka bonyamasegin dɔw k'u ye n'o ye diplôme ye. O kadara kɔnɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko association Mali kungo a ɲɛmaaw ka fɔ la u ka nin baara in a dabɔra yaasa maa minnu bɛ yen cɛ b'o la muso b'o la diinɛmɔgɔ b'o la politikimɔgɔ b'o la sɛnɛkɛla b'o la baganmarala b'o la maa o maa k'e ka cɛsiri bɛnnen bɛ i ka sigida denw ani jamana bɛɛ lajɛlen olu ka ɲɛta sabatili ma olu n'a wuli ka jɔnjɔn ta ka di ma min bɛna kɛ sababu ye i ka dɔ fara i ka cɛsiri ani ka wulikajɔ kan ka tila ka maa wɛrɛw fana la nata ɲuman ma. Nisɔndiya min bɛ ne dusukun na a ka bon ma hali kumakan tɛ n da tellement que nisɔn ka di ni y'a ye ka bɔ Kɛɲɛba ni yan cɛ 250 km mɔgɔ dama min wulila k'u ciw to yen k'u ka baaraw to yen ka fɛn bɛɛ to yen ka tugu ne kɔ ka fara n baarakɛ ɲɔgɔn kan ka na nin ka k'u ɲɛna yan bi an ka Kɛɲɛba mairie furucɛ ɲuman ne tɛ dan tɛ ne ka foli la u ye n tɛ se k'u sara sɔrɔ ala dɔrɔn ne bɛ se k'u sara n bɛ fɛn min f'u ye n tɛ se ka fɛn fɔ fo k'a fɔ u ye dɔrɔn u ni ce u ni baraji ala k'u sara vraiment ala ka bɛɛ sara mɔgɔ kelen tɛ se ko la. U y'a kuma fɔ n ye a mɛnna ne tun kan ka sɔrɔ ɲɔrɔn de bi sini sɔgɔma tun kan ka na bɛn ni ziyara ye mais u y'a fɔ n ye ɲɔrɔn ne kama n ko u k'a to dɔrɔn u ka taa Kayi ne faw bɛ yen n karamɔgɔw bɛ yen n mɔkɛw yɛrɛ bɛ yan o ka taga o ka bonya da olu kan o bɛ ne basa
tɔn mun sera ka nin fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ n b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn depuis ɲɔrɔn fɔ yan n b'a f'u ye u ni cɛ u ni baraji. Soit portelen tɛ diinɛ mɔgɔ dɔrɔn kan, ne ma fili nin kɛnɛ in kɔnɔ mɔgɔ dɔw tun bɛ yen olu ye sɛnɛkɛlaw ye, dɔw ye jagokɛlaw ye, entrepreneurs b'a la, opérateurs économiques b'a la. Bon i tɛ se ka ninnu dama fana ta k'u décorer ka sɔrɔ i ma diinɛ mɔgɔw fara kan parce que n'i y'a ye i bɛ fɛn dɔ dɔn dɔ de b'a f'i ɲɛna ko tan don, donc olu de bɛ an bila sira ɲumanw kan k'a fɔ an ɲɛna an kana sɔn nin ma, an ka nin kɛ, an ka nin kɛ. I komi n y'a f'i ɲɛna cogo min na, Mohamed El Madani Haidara ka ko an tɛ se k'a fɔ ka se a dan na, mais ni kamalen min fatura anw b'a dɔn anw ye nin kɛ anw ma nin kɛ, maaw bɛ jamana in kɔnɔ olu bɛ sa ka taa lahara u tɛ ɲinɛ a kɔ, mais k'a yira hadamaden bɛɛ la ko denmisɛnninya tɛ mɔgɔ tiɲɛ, o de y'an bila ka trophée in tɔgɔ da fa la. O y'a yira n na k'a fɔ ko balimaya kanu min yɛrɛ b'a la, ne ma fili o ye belebeleba ye, hali an ka diinɛ ko to yen, a fɔra an ɲɛna ko n'a ye ɲɔgɔn minɛ a bɛ se ka ko bɛɛ kɛ. An b'a yira u la k'a fɔ ko association Mali Congo n'ale bilara sen kan walasa ka fasoden ɲumanya kɛn yɛrɛ ye ani baara ɲuman o sabati malidenw hakili la. A ye tasibila kɛ ka ɲɛsin an karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madani Haidara a denkɛ ne ye Mohamed El Madani Haidara ye ka jɔnjɔn belebele ta k'o tɔgɔ da la k'o ɲɛsin maaba dɔ fɛnɛ ma n'o ye Amadu Adi Tali ye ka sababu kɛ a ka wulikajɔ a n'a ka cɛsiri ka ɲɛsin diinɛ o walankatali ma jamana kɔnɔ. An b'a fɔ ko association Mali Congo ko u bɛ baara min na u k'u cɛ sira fɛ yaasa maliden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen na se ka fasoden ɲumanya o hakilina ta ko don a ka baarakɛtaw la sanga ani wagati. An ka jamana minisiri mun ka baara bɛ ɲɛsin an ka finitigilakaw ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma a bɔra ka tile fila taama kuncɛ Gawukaw fɛ taama in senfɛ minisiri Abdulaye Idrissa Mayiga ani Gawo finitigilaka ɲɛma minnu bɛ u ka sigi ka fɔ kɛ Gawo marabolo ka lakanako kun kan o tɛmɛnen kɔfɛ yɔrɔ caman fana bɛ minisiri taara a ɲɛda yɔrɔ minnu kan Kafune Bacili a bɛ walawalali caman k'an ye. Mali minisiri min ka caw bɛnnen don sorasiya ani sorasikɔrɔw ka caw ɲɛnabɔli ma an ka jamana kɔnɔ a tun bɛ tile fila taama min na o kun cɛra Gawo marabolo kɔnɔ. Taama in senfɛ sigikafɔ o donna minisiri ani Gawo marabolo sorasiya maa ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ ani a sigida maa ɲɛmaw u ka sigili ninnu kɔnɔna na a babu kun bɛ tali kɛ fɛn min kan jamana bɛ lahalaya min kɔnɔ bi ka sanga ni lakanako ye da sera o kɔrɔfɔw de ma kɛnɛ in kan. Sorasiya ani sorasikɔrɔw ka minisiri a y'a laɲini lakanabaga bɛɛ lajɛlen fɛ fo ka taa bila jamana kɔnɔdenw yɛrɛ la ko bɛɛ lajɛlen k'i dusukun kɛ kelen ye walasa lakana bɛ se ka sabati cogoya min na marabolow kɔnɔ ani an yɛrɛw kelen kelenna ka fasoden ɲumanya o bɛ sabati cogoya min na jamana jɔ kan bɛn ani kelenɲɔgɔnya ani yafaɲɔgɔnma kɔnɔ. Minisiri Abdulaye Idrissa Mayiga a ko siga t'a la lakana tigilamɔgɔw ani jamana kɔnɔdenw u b'u seko la lakana sabatili baaraw sira kan nka ko ali bi baara tɔba de bɛ kɔ ko bɛɛ lajɛlen ka cɛsiri bonya. Minisiri ani sorasiya maa ɲɛmaw ani Gawo marabolo maa ɲɛmaw ka sigi tɛmɛnen kɔfɛ a y'i kunda Gawo marabolo bazi kan n'u ko a ma ko base de l'air ye min ni sorasiw ka gwa turuliw baaraw bɛ sen na ni k'a kurakuraya gwa 103 olu de bɛ ka ladilan. A ɲɛ dalen kɔfɛ o baara ninnu kan sorasiya ani sorasikɔrɔw ka minisiri a y'a ye k'a fɔ ko waati min kun taara o baara ninnu bɛɛ lajɛlen ladilanni ma ni k'a kun cɛ ko waati bɛna se ka sɔrɔ baara ninnu ma se ka ban o b'a yira k'a fɔ baara lasumayalen don dɔɔni jango baara in bɛ ka lasumaya ka sanga ni waati min ye waati min kɔnɔna na ni an ka lakana tigilamɔgɔw u mago bɛ sigiyɔrɔ ninnu na kosɛbɛ Gawo marabolo ani Mopti marabolo kɔnɔ ni marabolo kɔfɔlen fila ninnu a baara ninnu bɛɛ lajɛlen kan ka ladilan walasa ka baara nɔgɔya yen marabolo ninnu olu lakana tigilamɔgɔw de ma. Abdulaye Idrissa Mayiga yani a k'a kɔ segin ka bɔ Gawo taama in na a taara ɲɛ da mɔgɔ fatulenw kaburudon kan minnu ni olu niw binna ka sanga ni janvier kalo tɛmɛnen tile 18 o wulikajɔ ye wulikajɔ min ni o taara ka kan mɔku sɛgɛrɛ ni o ye sorasiw ka kan dɔ ye. Tuba ka denmisɛn minnu faralen don ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu ye Bamakɔ faba kɔnɔ n'u bɛ wele les jeunes ressortissants de Tuba a Bamakɔ u k'u ka lajɛrɛ fɔlɔfɔlɔ sigi sen kan kari tɛmɛnen Sutibakaw fɛ ɲɔgɔn ye ba in senfɛ maa 44 bɛ ɲɛmayaso bonya kalifara minnu na san 5 baara kama maa ninnu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ka se ka Tuba ka bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ jɛkulu kelen ye an ka maa minnu tun bɛ a kɛnɛ kan Bubakar Traore a n'a ka jata la Ibrahim Kulibali. Ni lajɛrɛ in kɛra wasa dan ye Tuba ka denmisɛnnin minnu faralen don ɲɔgɔn kan Bamakɔ yan nɔ n'i y'a ta k'a lajɛ a ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ u ka jɛkulu min sigilen filɛ sen kan politiki tɔn tɛ diinɛ dɛmɛ tɔn tɛ wa nafolo ɲini tɔn fɛnɛ tɛ u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ka se ka Tuba ka denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan min b'a to u bɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ Tuba ka bɔ nɔgɔla bɛ se ka sabati cogoya min na. AGRTD
kumakan minnu b'a bolo a ko tɔn in na ko politiki ko t'a la diinɛ ko t'a la kabila ko t'a la mais kuma n'a fɔcogo don a kan ka faamu bari an fɛ diinɛ fila tɛ an fɛ wolonwula kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn diinɛ ye Muhamadu diinɛ de o de ye diinɛ kelen mais taa sira farafaraw b'a a la n'i y'i ka so dan n'a falela so bulu bɛɛ bɛ taa sira fɛ e tɛ den dɔ to yen k'i t'o tigɛ i tɛ den dɔ to yen k'i t'o tigɛ i bɛ so in de bɛ tigɛ k'a dun hali maninkaw yɛrɛ b'o la. Wa maa minnu fana tun b'a kɛnɛ kan olu y'a yira k'a fɔ jɛkulu min sigilen filɛ sen kan a bɛna kɛ sababu ye Tuuba ka denmisɛnninw u bɛna ɲɛdan kura di Tuuba dugu kɔnɔna ma min b'a to ɲinifɛnw bɛ se ka kɛ sɔrɔfɛn. A jɛkulu k'a sigi dugu tɔgɔra n'o ye Tuuba ye Tuuba komini kɛrɛnkɛrɛnnenya na Kasata na Banama mara bɛɛ lajɛlen k'a yira k'a fɔ tɔn minnu bɛ yen nɔ ka kɔrɔ denmisɛnw tɔgɔra mɔgɔkɔrɔbaw tɔgɔ la u bɛna fara olu kan ka kɛ u dɛmɛbaa ye baara la baara min n'u nana u sɔrɔ a la parce que diɲɛ an bɛ kɛ ka taa taabolo min na k'u bɛ ka yakubaya adamaden bɛ kɛ ka caya sigiyɔrɔw tɛ kelen ye dɔw bɛ Tuuba dɔw bɛ yan dɔw bɛ tunga fɛ bon waati min na ne minnu ka génération bɛ na kelen ma u fana b'a ɲini ka ɲɔgɔn dɔn o ɲɔgɔn dɔn kɔnɔna na u bɛ kɛ jɛkulu ye o jɛkulu u ye jɛkulu kɔrɔ minnu sɔrɔ yen nɔ k'u fanga fara olu kan ka se ka duguw ka développement yakubaya ka dɔ fara a fanga kan. Bon vraiment a nisɔndiya tɛ se ka fɔ ka ban bi sɔgɔma in na an nana yan an y'a sɔrɔ denmisɛnninw jeunesse u kɛra sababu ye ka dugu 7 mɔgɔba fɛn fɛn bɛ Mali la presque u y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan yan k'u ka jeunesse bureau présenter a ma kɛ dɔwɛrɛ kama pour que développement ka kɛ an ka commune na ne ye commune de dugu 7 ye surtout Tuuba vraiment o nisɔndiya o bonyana ma kojugu n'i ko mairie ko jeunesse o de kosɔn n'i ye mairie tagala ye a bolo ni jeunesse bɛ ɲɔgɔn bolo ne bɛ n profiter ka micro fɛ k'a fɔ an ka commune Mali commune tɔw ye n'u b'a fɛ u ka commune ka taa f'u ni jeunesse k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma parce que an ye expérience minnu ye kɔfɛ jamanaw na an taara stage kɛ k'a ye u développera cogo di u ma se ka développer f'u ni jeunesse ka u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o de kosɔn ne y'a fɔ an ka jeunesse ye n ko n'u tilara n'u y'u ka récépissé sɔrɔ dɔrɔn an pɛrɛlen don k'u makɔnɔ an yɛrɛ kun kɔrɔtilen d'u la u ka na n'u ka fara ɲɔgɔn kan an ka se ka commune ka taa ɲɛ. Kulon labɛnbaw yɛrɛ sa olu yɛrɛ nisɔndiyara nin ko in kɛnɛ kan kosɛbɛ. Laɲini fɔlɔ kun ye min ye an bɛ se k'a fɔ an y'o sɔrɔ bi o kun ye ka Tuuba denmisɛnninw bi Bamako fango fa k'u wele k'u fara ɲɔgɔn kan an kana jɛ kɛ kɛnɛ kelen kan an ka ɲɔgɔn ye an ka ɲɔgɔn dɔn an ye ci bila denmisɛnw ma an faw bɔra ka fara an kan an kɔrɔw bɔra vraiment nisɔndiya de don an hakili kun bɛ min na ala barika la jama kɔni bɔra an ka laɲini min ye an bɛ se k'a fɔ laɲini kun fɔlɔw olu sabatilen don. An bɛ dugu 7 jeunesse fo parce que n'i y'a mɛn dugu i ko ko jeunesse jamana ka tagaɲɛ bɛ jeunesse de bolo ni bi an ka jeunesse mɔgɔw sɔnna k'u tigɛ fara ɲɔgɔn kan k'u b'an ka commune tagaɲɛ de fɛ anw tɛ se dɔ wɛrɛ la an bɛ dugawu de k'u ye an bɛ dɛmɛ d'u ye mais en même temps an bɛ appel lancer musow ye foyi tɛ taa musow kɔ même si réellement on est dans la nous sommes des êtres inférieurs cela ne veut pas dire que on doit pas se battre on met appel lancer dugu 7 muso bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka bɔ u k'u cɛw dɛmɛ ni hakilina in na ka taa ɲɛ dugu tagaɲɛ de don fɛn wɛrɛ tɛ faso ko de don n'i ko faso i ko denmisɛnnin i ko mɔgɔkɔrɔba i ko bɛɛ lajɛlen. Ka maaw hakili lajigi k'a fɔ ko nin lajɛ in kɛnɛ kan min ye Tuuba denmisɛnnin minnu faralen ɲɔgɔn kan Bamako yan u ye bonyamasegin belebele kɛ maaba 3 ye nin ko in na i n'a fɔ Nbare Madu Sila Astan Madu Dukure ani Mamadu Aba Aidara k'a sababu kɛ min ye u ye dɛmɛ min lase Tuuba ma u ka diɲɛnatigɛ kɔnɔna na lajɛ in kun cɛra ni fɛn min ye sa o ye duwawu don ye ni Tuuba maabaw fɛ minnu kun bɛ kɛnɛ kan. Cakɛda min bɛ wele ko Société Aminata Kunate ni bɛɛ lajɛlen ko a ma ko baramuso a sigili sen kan kana se bi ma a ye san 9 sɔrɔ o hukumu de kɔnɔ o ɲaɲani ɲɛnajɛw sigira a fɛ o mun sen fɛ baara caman k'u bolodalen don fɛ a don ka bɛn ni kari tɛmɛnen salle de pavillon du stade Omnisport Modibo Keyita kɔnɔ an ka maa minnu kɛra seere Muktar Bagayogo a n'a ka jatala Mohamed Sidibe.
baara ninnu bɛɛ lajɛlen daminɛna ni sewa yiribaw ka ɲɔgɔlɔnbaw ye ka nabaw nisɔndiya o kɔfɛ u ye baara labila naba cɛman n'a musomanw ye u k'u fariw bɔ ɲɔgɔn na dɔɔni ni naba solo ka balan dɔnkili dɔw ye PDG Burema Dumiya ale sɔrɔla ni kana kuma ta ka naba cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen fo u ka wele jaabili la u ka nisɔndiya belebele in kɛnɛ kan a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ fɛn min bɛ buna adamaden ta ɲɛfɛ baara dɔrɔn de don sabula nin baara in bɛ daminɛ ale bolo kumana min na maa caman tun ye ale jate ko fatɔ don ɲanguma a kunkolo tɛ nka bi baara jaabi o de nana yira k'a fɔ ale ni fatoya cɛ ka jan sabula Senegalikaw Burkinakaw Guinée Conakrykaw Côte d'Ivoirekaw Congo Brazzaville ni jamanaw kelen-kelen bɛɛ lajɛlen kɔnɔ bi baramuso ka produit de b'a la ka n'aw timiya mɔgɔw da wa n'a samana ka bɔ a la a bɛ gɛlɛya wa PDG Burama Dumiya a tilala k'a yira k'a fɔ ni san yɛlɛma ɲɛnajɛ in kɔfɛ a ko a bɛna tɔrɔmɔɲɔn dɔ ta ni k'o fara baarakɛlaw yɛrɛ saraw kan wa baarakɛla sɔn caman bɛ yen min bɛ se maa 100 bɔ ɲɔgɔn ma a bɛ n'olu tɔgɔw sɛbɛn NPS la wa a y'a yira k'a fɔ maa min yɛrɛ bɛ baara kɛ baramuso yɛrɛ kɔnɔ bi a bɛ se maa 2000 bɔ ɲɔgɔn ma baramuso mɔgɔw a y'a jija bibi na jɔnjɔn min b'an bolo baramuso ko la bi a dogolen tɛ diɲɛ kɔnɔ bi an ye jɔnjɔn sɔrɔ fɛn caman na o ye gouvernement fɛnɛ ka dɛmɛ ye mɔgɔ damadɔ bɛ yen u bɛ an dɛmɛ ni hakilina dɛmɛ mais an kɔni bɛ min fɔ mɔgɔw ye baramuso mɔgɔw a ye n dɛmɛ k'an ka wara faga toujours o ka sɔrɔ kunkolo b'anw yɛrɛ bolo an k'an jija jamana nin filɛ bi jɔbaga wɛrɛ t'a la n'anw yɛrɛ tɛ dɛ jamana nin jɔbaga foyi tɛ jamana na n'an jeunes tɛ n'an y'an ka jamana filan kɔ baara minnu b'an fɛ yan k'o filan kɔ ka tila k'an ka dugukolo sɛnɛkɛlaw fɛnw filan kɔ n'an bɔra yan an bɛ taga min kɛ kɔfɛ o ka jugu ni yan ta ye bon o la an k'an jija nin na an ka nin minɛ ka ɲa an k'an cɛsiri an mago bɛ min na ni ala sɔnna ala b'a nɔgɔya ye ala y'an garijɛgɛ don ɲɔgɔn na bi sababu min na o ye baara de bon n'i ko baara i ko adamadenw bon baara fɛnɛ a kan kan waleɲuman dɔn o ka k'a kɔnɔ parce que adamaden ka kɛwale bɛɛ tɛ se ka sara wari la mais tuma dɔ la n'i ye mɔgɔ tanu k'a ka ɲuman don a tulo la a bɛ dusu don a la o de y'a to nin baara in kɔnɔ anw b'a dɔn min don o de kosɔn an ni minnu bɛ jɛ u k'an ŋaniya ye a bɛ sɔrɔ nin yɔrɔ nin sugu ninnu de fɛ o la baramuso ka san yɛlɛma tulonkɛ nin y'a san 9 de ye mais a sigiko sabanan de filɛ nin ye o sigiko sabanan dabɔra k'a yira baarakɛlaw la ko baara in an bɛɛ de ta don u bɛ wɔsi min na a dɔnnen don u bɛ sɛgɛn min na a dɔnnen don wari tɛ anw fɛ anw fɛnɛ faso in kɔnɔ an tɛ waritigi ye mais an bɛ faso jɔyɔrɔ de la o la n'i ye nin don baarakɛlaw tulo la o bɛ n'a dɔn ko faso ko k'o tɛ wariko ye k'o ye cɛsiri de ye o cɛsiriw de ɲininen don an kelen-kelen bɛɛ fɛ bi o de la an bɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka baara ɲɛmɔgɔw ŋaniya yira baarakɛlaw la baarakɛlaw fɛnɛ k'u ŋaniya yira baara ɲɛmɔgɔw la an ka jɛ ka kow di ala ma n ye baara daminɛ tuma min na mɔgɔ caman tun bɛ découragé parce que a waati la sɔrɔ tun tɛ k'an fɛ dɔw yɛrɛ tun b'a fɔ ka maîtrise kɛ droit la ka tila ka na nin baara kɛ i bɛ tilen yala la o y'a sɔrɔ entreprise yɛrɛ bɛ yɛrɛmakaran na mais an bɛ yɔrɔ min na bi vraiment an ka sigo an bɛ ka sigo fɛn minnu na u bɛ ka kɛ réalité y'an bolo donc vraiment nisɔndiyaliba de don parce que produit caman de bɔlen don an fɛ bi produit 30 alors que an y'a daminɛ produit kelen de n'o ye baramuso sɛba ye mais an bɛ yɔrɔ min na bi an ye produit 30 de bɔ. Nisɔndiyaba de b'an na parce que an ka nin san yɛlɛma nin a ka dɔgɔn ko a jama tun bɛ se ka caya bi an si kun sigilen tɛ n'a ye ko baramuso bɛ se ka nin niveau sɔrɔ donc nin bɛ ko dɔ yira ne yɛrɛ la bi k'a fɔ sinikɛnɛ ma est ce que baramuso yɛrɛ tɛna kɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ye wa donc o nisɔndiyaba bonya n'a barika kama donc an bɛ se ka foli lase bi maliyɛn bɛɛ ma minnu parce que maliyɛn bɛɛ bɛ jate baramuso baarakɛla de fɛ i cɛ o i muso o i denmisɛnnin o i makɔrɔba o nin bɛ idée dɔ di caman ma bi n'u bɔra yan nɔ kɛnɛ in kan ka taa u ka so an kɛlen don ka produit kura baden de labɛn baramuso tɔgɔ la k'a lase consommateurs ma o ni client minnu b'a san feerelikɛlabaw grossistes i n'a fɔ grossistes dépositeurs o n'an ka client minnu bɛ Mali kɔnɔ o ni Mali kɔ kan fo ka taa se farajɛ jamanaw kan an kɛlen don ka labɛnba caman labɛn mun tɛ produit caman bɔli dɔrɔn ye an bɛ se k'a fɔ ko tombola bɛ nalen dans 6 mois an kɛlen don k'o fana préparer commercial mɔgɔw fɛ parce que n'i ko ko baramuso i ko feerekɛla nin tɛ dɔwɛrɛ commerciaux
Alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru section de Bamako a ye bonyamasigi wajulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi ka ɲɛsi a ka ɲɛmakɔrɔ dɔ ma mun bɛ wele ko Mamadu Konate a ka cɛsiri n'a ka wulikajɔ ka fara a ka yɛrɛdi la jɛkulu ye. Baraba in sigira u fɛ kari tɛmɛnen Hamdalaye kɔnɔ ni a kuncira ni jɔnjɔndi kɛrɛnkɛrɛnnen dilen ni maa kofɔlen ma an ko mun ma ko diplôme de reconnaissance. Ibrahim Kulubali an ka ɲɛmada a ka sɔrɔlenw fɛ. Su in na fɛn min ka di Ala ye an b'o dɔ la kaw naba bɛɛ fɔlen kɔ ka bɛɛ barikada alimamiw fɔlen dugutigiw fɔlen diinɛ ɲɛmɔgɔw fɔlen an bɛ Ala barikada su in na fɛn min ka di Ala ye n y'a f'i ye an b'o dɔ de la bi Abdurrahman bɔra k'a fɔ ko man lam yashkuru nas lan yashkuru Allah mɔgɔw mana ɲuman kɛ maa min tɛ se k'a fɔ k'u ni ce k'u barikada n'i y'o jogo ye mɔgɔ o mɔgɔ la o tɛ se ka Ala yɛrɛ barikada o la su in na an bɛ cɛba min ka bonyamasegi kɛnɛ kan n'o ye Alhaji Muhamadu Konate kaw jɔn tigɛ foyi yɛrɛ kɔ o de kama kuranɛ ko ko i'malu fasayyara Allahu amalakum wa rasul wal mu'minin an ka baara kɛ bani n'an ye baara kɛ Ala bɛna an ye k'an dɔn mɔgɔ min bɛ baara la o dɔrɔn tɛ Ala ka kira bɛna an ye k'a dɔn min bɛ ka baara kɛ o dɔrɔn tɛ silamɛw yɛrɛ bɛna dɔn jɔn ye baarakɛla ye jɔn tɛ baarakɛla ye o la jamiyatu ansɔr dini mana ni bonya kɛnɛ in sigi ka wale ɲuman dɔ kɛnɛ sigi ka taa an ka président ma n'o ye Muhamadu Konate u ma k'a la gansan a fɔra an ka baara kɛ o ko n'an ye baara kɛ k'a b'i ye a ka cɛsiri a n'a ka wulikajɔ ne hakili la kumakɛlaw bɔra k'o fɔ sisan a ka layidu bɛnkan min b'a ni silamɛw cɛ a ma kelen bɔrɔtɔ mankutu min fɔra o bɛ mɔgɔ bɔ su in na la nka an bɛ biro fo biro min n'ale yɛrɛ k'o ɲɛmɔgɔ ye k'u barikada ni nin ɲininaw n'a ye ɲɔgɔn barikada ka ɲɔgɔn ka ɲumanw fɔ Ala yɛrɛ bɛ k'an fɛ. O de bɛ an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛw kunnafoniw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba a bɛ walawalali caman k'an ye. Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ jamana ɲɛmaaw ni jamanadenw jɛra ka bɛn a kan ka fɔ marisikalo tile 13 ka bɛn ni o ye bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ ka daden kelen kɛ u k'a ma ko une minute de silence ka ɲɛsin maaw ma minnu ni olu bera bamajiw ka wulikajɔ la min kɛra sanko marisikalo tile 13 o san kelen bɛ dafa ka bɛn ni marisikalo tile 13 in ɲɛ tɛ cɔyi kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Kolowarikaw ka duguba min bɛ wele ko Grand Bassam bamajiw ye ko in kɛ yen de o kumana ka bɛn ni ntɛnɛndonya ɲɛ marisikalo tile 13 nɛgɛ ɲɛ 12 sanga 40 ani sanga 5 n'o dafara bɛɛ lajɛlen ka tasi bila kɛ ka ɲɛsin maa bilenw ma kunnafoniw ɲɛ a jira k'a fɔ sanga kunkurunin kelen daden ka kɛ tasi bila ye ka ɲɛsin maa bilenw ma maa 10 ani maa 9 de don minnu bira bamajiw ka mugu ci senfɛ Kolowari surasiya maa 3 kunbɛn o maa 10 ani maa 9 na ko in kɛ ni bi cɛ Kolowari maa ɲɛmaaw bɛ wuli ka jɔ la o ni farafinna tile bi yanfa jamana tɔw ni ɲɔgɔn cɛ tɛgɛden ɲɔgɔn ma ka taa se Algérie jamana ni Faransi jamana ma o kɛra sababu ye ka tɛgɛ d'a ma 40 ɲɔgɔn na de ka minnu ni sigasiganaw kɛmɛ ka jira k'a fɔ olu sen bɛ sɔn ka ye ko in na Kolowari lakana tigilamaw ni Burkina Faso ta Mali ta Senegali ta u jɛra k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o de kosɔn maa min bɛ kiri ɲɛmaaya la Kolowarikaw fɛ Christophe Adou procureur de la République ale y'a yira k'a fɔ bi sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ wa u taacogo ka ɲi maa min yɛrɛ kɛra attentat yɛrɛ ɲɛkun ye ni o ye kunta dala ye a kɔni bɛ ka sɛbɛkɔrɔ ɲini bi a jɛɲɔgɔn caman kɔni bɛ minnu sera ka minɛ. Laginɛ Konakrikaw ka surasi min wele ko Abubakar Jakite dɔw k'a ma ko Tumba san 2009 min ye mugu ci Musa Dadisi Kamara la ka laban ka kɛnɛ minɛ ni kwasada in na a taara ye Senegal faba la Dakar ni laginɛkadenw yɛrɛ kun gɛn kun bɛ ka jira k'a fɔ u mago jɔ bɛ a la Laginɛ jamana kɔnɔ a ka bila kana di u ma a ka se ka dɔ fɔ maaw ye a ka dɔnda ye fɛn min ye faliba min kɛra Konakri ndolati kɛnɛ bala
septembre kalo tile muga ani segin san 2009 n'o kɛra sababu ye ka maa 150 ani maa 7 bɔnɛ a nina a dɔnko ye min ye o la a ka n'o ɲɛfɔ bɔgɔ jeninen kan an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ a bilama kɔni minɛ bɛ ka bila ka taa di Laginɛ Konakiri ma ɲɛmɔgɔw ma kunnafoniw ye a jira k'a fɔ kabini dimanche kɔni a donna Konakiri ni o ye Laginɛ faaba ye Abubakar Jagede ni u k'a ma ko Tumba Musa Dadisi Kamara ka lakanaba kɛrɛnkɛrɛnnen kun don san 2008 ni san 2009 ni ɲɔgɔn cɛ tuma min na ni Lasana Konte bira jamana ɲɛma Dadisi Kamara de nana a nɔna fanga na septembre kalo tile muga ani segi de san 2009 fanga sinamatɔw n'u kanubaw de bɔra kan dolati kɛnɛ minɛ k'a fɔ ka kɛ dɛdɛ ka jira Musa Dadisi Kamara la k'a fɔ a b'a fɛ ni ka jamana ɲɛmaaya ɲinini baaraw minnu ju jɔ ko u tɛ diɲɛ ni a ye o de se surasiw ye mugu ci maa 100 ani maa 50 ani maa 7 de la n'a ma ɲa k'a fɔ Musa Dadisi Kamara yɛrɛ ye surasi ye ko ale de ye jamana ɲɛmaa ye o don sɛgɛsɛgɛliw kun bira ka tɛnku a la kuma min na ni Abubakar Jagite Tumba kɔni y'a ye k'a fɔ ko in bɛ ka gu ale la kosɛbɛ a n'a kɛ ɲankuma a jɔyɔrɔ ka bɔ o ko in na kosɛbɛ Musa Dadisi Kamara ye maa minnu ji ka taa nɔfɛ k'a ka na a bana ka na Musa Dadisi Kamara yɛrɛ y'i se bɔ a kɔnɔ kɔrɔ k'a bɛ taa nɔfɛ a ye mugu ci o la o kɛra sababu ye o y'a yɛrɛ sɔrɔ Burkina Faso jamana kɔnɔ a yɛrɛ ye Laginɛ Konakiri jamana bila a kɔni bilama a bɛ Laginɛ Konakiri jamana kɔnɔ hali ni ko in kun ma diya ye Guinée Bissau jamana ɲɛma Jose Mario Vaz bɛ munumunu zalo dɔ la Guinée Bissau jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a marabolow la bafa kɔfɛ a y'i kunda Gabu kan nka dimanche don mars kalo tile 12 Guinée Bissau jamana kɔnɔ faaba yɛrɛ la maa minnu ye a sinaw ye a yɛrɛ ka fanga ɲini jɛkulu kɔnɔ bawo olu ta kɛn bɛ o de ye fanga sinamatɔn wɛrɛ tɛ min bɛ ka ŋwara da jamana ɲɛma la dɛ jamana ɲɛma yɛrɛ de ka fanga ɲini jɛkulu yɛrɛ de kɔnɔmaw de kɛn bɛ ka ŋwara da u yɛrɛw ka tɔn de la fanga la olu de bɔra ka nisɔngoya taamaw sigi sen ka fa bɛɛ lajɛlen la Guinée Bissau faaba yɛrɛ kɔnɔ ka jira k'a fɔ jamana ɲɛma Jose Mario Vaz a bɛ ka munumunu zaliw minnu kɛ marabolow kɔnɔ k'a kɛn bɛ ka campagne de daminɛ o kumana olu tɛ dɔwɛrɛ nɔfɛ dɛ a k'a lajɛ a ka jigi ka bɔ fanga na o ye kelen ye kalata fɛnɛ ka kara kuru la k'a sigi sen kan ni u k'a ma ko élection anticipée nin y'a yɛrɛ ka fanga ɲini jɛkulu kɔnɔmaw man k'a ye nka yan n'o cɛ a kanuba minnu bɛ fanga ɲini jɛkulu kɔnɔ bawo a tilan bɛ 2 de ye ale ni a ka minisiri ɲɛma ni ɲɔgɔn cɛ olu fɛnɛ bɔra mars kalo tile 8 ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ seno ye ko fɔ wasabulo ka dayɛlɛ ten wasabulo min datugulen bɛ ɲini ka san 1 sɔrɔ sa ko barisabu ka da kan ko minisiri ɲɛma kura min sugandira nin sen ni o ye Umaru Sisoko Ambalo ye k'o tɛ ka se ka wasabulo kɔnɔna sɔrɔ ni ka taa ka déclaration de politique générale de BG kɛ Somali jamana kɔnɔ faaba la Mogadishu ntɛnɛn don sɔgɔmada joonani fɛ bamanjiw y'u deli na ko lama mɔbili kelen furuna loteli dɔ kɛrɛfɛ bɔlɔ dɔ kɔnɔ bɔlɔ min sɛbɛkɔrɔ falen don jamana ni ka maa 10 ɲɔgɔnna bɔnɛ a nin na nka lɛrɛ damadɔ yanni o fɛnɛ cɛ mɔbilitigi dɔ fɛnɛ n'a ka karini fɛnɛ bolila ka sin lakana tigilamaw daga yɔrɔ dɔ mɔ ale kɔni dama maa fa n'a bɔra a yɛrɛ kelennin na maa kɔni sɔrɔ tɛ min y'a jira k'a fɔ i nɔ don nka bɛɛ lajɛlen kɔni gɛnmɛ ka jɛkulu min kɔni kɛ ko in kɛ b'a ye o ye sebabulakaw ye barisabu ka da ka olu de kalen ka de do ko fɔ u ka fanga yɛrɛ de bi Somali jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Mohamed Abdullahi Mohamed ale min kɛra jamana ɲɛmaa ye kɔsada in na a ye dantigɛli dɔ kɛ k'a jira k'a fɔ n'a ma dɛsɛ kɔni Sebabu maji jɛkulu ko kɔni a bɛ sɔn k'i sen da ka de ni k'a sɛbɛkɔrɔ tereke nka sebabulakaw haminanko de ye k'a lajɛ fanga min bɛ senna Somali jamana kɔnɔ k'o bi ni ka na ni u ka diyagoya diinɛ fanga ye k'o cogo ko Somali jamana kunna ko silamɛya diinɛ. Waleya dɔ don bɛ Turki jamana ani Nazarala tɔnba Union Européenne jamana dɔw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Hollande jamana dɔw b'a dɔn ni pays ba ye Hollande ma ɲɛmaw de kɛlen filɛ nin ye ka Turki minisiri dɔ babali a kana se ka don Hollande jamana kɔnɔ kunnafoniw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ minisiri kelen yɛrɛ tɛ yɛrɛ minisiri caman de don minnu n'an kun bɛ Hollande jamana kɔnɔ jamana ɲɛma Recep Tayyip Erdogan yɛrɛ tɔgɔ la jamana ɲɛma b'a fɛ ka yɛlɛmaw minnu don jamana taabolow la ni foroba kalata labɛnni ye foroba kalata min senfɛ jamanadenw b'u dɔngɔ ta awɔ wali kelen a y'i la o mankutu kanpaɲiw de daminɛnen don wa n'an kun bɛ Hollande jamana kɔnɔ o de kadara kɔnɔ nka Hollande ma ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ minisiriw tɛ bisimila ka jamana kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ Turki ka den minnu bɛ Hollande jamana kɔnɔ fana u kungo ko u bi nisɔngoya kɛnɛ dɔ fɛnɛ sigi sen kan ka sabu kɛ Hollande jamana ma ɲɛmaw banna k'olu ka Turki minisiriw bisimila o fɛnɛ ma daga u ye
ko in ŋɔni sɛbɛ kɔrɔ digira Turki jamana la kosɛbɛ fɔ bi na yɛrɛ Turki jamana kɛmɛ ka tɔgɔ caman wele o la de jamana na ko u bɛ k'u yɛrɛ kɛ bɛnkan manga jamana ye ko ka sɔrɔ k'u n'o cɛ ka ja i ko jɛgɛjala ni baji ko jagoya fanga tigilamaw de o la de jamana ma ɲɛmaw ka taa bolo ye o la ni minisiri ɲɛma ye dantigɛli dɔ kɛ ka Turki jamana ɲɛmaw jaabi ka jira a ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ Turki jamana ɲɛmaw bɛ ka Hollande jamana kɛ min ye Hollande jamana t'o ye ni jamana y'o ye bɛɛ Turki jamana yɛrɛ de y'o ye ka sababu kɛ furuba kɛlɛ ta ko filanan deuxième guerre mondiale fan filaw minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ o la minnu ni minnu kun bɛ fankelen fɛ olu y'u disi da fan dɔ maaw la o kumana Amérique jamana Irisila ni Faransi olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ fankelen fɛ olu y'u kwada maa minnu na o ye Allemagne jamana ni a ka Adolf Hitler de ye wa Turki kun bɛ o de fan fɛ ko kumana ko Turki jamana ka dɔn k'a fɔ ni jagoya fanga ko kuma don a lasulu yɛrɛ de ye jagoya fanga ye wa Turki jamana ɲɛmaw Recep Tayyip Erdogan a n'a ka fanga k'u bɛ a wajibiya Hollande jamana ma u ye nin mafiɲɛya min kɛ ka ɲɛsin olu ka minisiriw ma u k'u ban k'u bisimila Hollande jamana kɔnɔ ko fɔ u k'u jɔ jabarin na ka yafa ɲini olu fɛ minisiri ɲɛma Hollande jamana kɔnɔ a ko o tɛna kɛ ni maa bɛ yafa ɲini maa fɛ bɛɛ ko Turki jamana de kan ka yafa de ɲini Hollande jamana fɛ Recep Tayyip Erdogan yɛrɛ Turki jamana kɔnɔ ale bɛ a ka munumunu nzalo la marabolo dɔ la a ye dantigɛ jamanadenw cɛla ka jira k'a fɔ nazaраlatɔma Union Européenne jamanaw ka dɔn k'a fɔ bɛnkanfanga jamanaw tɛ ale ka jamanaden minnu n'a b'u cɛla bi ni a b'a fɛ u ka danaya d'a kan hali bi furubakalata min bɛna kɛ ka se ka yɛlɛma don jamana taabolo la ani ka dɔ fara ale ka fanga kan laɲini ye Turki jamana a bɛ se ka kɛ jamana jɔlen ye jamana kolo gɛlɛn ye cogo min ko ne tɛ ko nazarala jamanaw k'a dɔn k'a fɔ bɛnkanfanga jamana t'u ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Hollande jamana ko u ka tile fila in na kɛwale ni o ye ale ka minisiriw bisimilali u k'u ban o ma Hollande jamana kɔnɔ Turki ka denw fɛnɛ k'a fɔ ko u bɛ nisɔngoya kɛnɛ sigi sen kan Hollande jamana kɔnɔ k'u ka jamana ɲɛma kɔkɔrɔma don u ma jɛ n'o ye ko bɛnkanfanga bɛ min nin bɛɛ lajɛlen la. Sisan nɔ an bɛ se an ka farikolo ɲɛnajɛ ma farafinna dolanci jɛkulu ka ɲɔgɔn kunbɛ kɛnɛ kan dɔgɔkun tɛmɛnen 11 créateurs de Ɲarela ale Oran Sport de Wuranda bugɔ 1 ani 0 mun bɛ tali kɛ Joliba AC la ale Al Nassr d'Égypte bugɔ 2 ani 0 Boubacar Traoré infré a bɛ faamuya caman d'a ma. Jama bɔra kosɛbɛ kana Mali ka tɔn fila min tora Coupe CAF kɛnɛ kan 11 créateurs de Ɲarela ani Joliba AC n'i y'a ta ka lajɛ dolanci fɔlɔ min kɛra 11 créateurs de Ɲarela ale ni Oran Sport de Wuranda ni ɲɔgɔn cɛla la min kɛra sibiri tɛmɛnen Ɲarela denmisɛnninw kɔni se b'a sɔrɔ 1 ani Kanangolo bi 1 donbaga sa o ye Boubacar Samaseko a y'a don kunkolo na sanga 60na wagati ni équipe ka baara ɲumanba dɔ senfɛ ka maaw hakili lajigi k'a fɔ Wuranda équipe min filɛ nin n'u donfini bulalama ye olu b'u ka championnat ɲɛmaya la ni wagati nin na tile 20 tɛmɛnen kɔfɛ k'a sɔrɔ anw fɛ yan nɔ an ka championnat jɔlen don kabini tile 5na wagati k'a sababu kɛ gɛlɛya min bɛ an ka ballontan kɔnɔna na ni wagati nin na. A kɛra ballontan gɛlɛma ye mais n'i ye ballontan in fana ta k'a lajɛ i b'a dɔn k'a fɔ fɛn dɔ y'an jɛ mais an ye an ni da ballontan kan an y'an kɛrɛ kan parce que an b'a dɔn mission dɔ tun b'an bolo an n'o kan ka gɛlɛya cogo bɛɛ la donc Ala y'an dɛmɛ an sera ka bi dɔn surtout deuxième mi-temps de ɲana an bolo kosɛbɛ sinon an ka premier mi-temps vraiment c'était compliqué. A bɛ kɛ ballontan gɛlɛma ye ballontan nɔgɔ tɛ donc anw de b'a dɔn k'a fɔ foyi ma kɛ Bamakɔ min kɛra Bamakɔ banna donc match retour an m'an ni da o de kan sisan ka essayer k'o préparer wa ni Ala sɔnna ma inchallah an bɛna nisɔndiya di maliyɛnw ma. O dugusɛjɛ Joliba AC n'ale denfini fɛnɛ bilenman ye olu kun kelen do ka Al Nassr d'Égypte bisimila Joliba fɛnɛ se b'a sɔrɔ 2 ani Kanangolo bi ninnu 2 bɛɛ lajɛlen donna depuis sanga kun fɔlɔ kɔnɔna na Seydou Diallo ani Yusuf Mayiga fɛ o la dolanci kɔni bɛ baw ka 2 ani Kanangolo ka taa Joliba AC kanu na. Bi match an nisɔndiyara parce que an nana mun kama Ala y'o d'an ma o tun ye gagné ye an gagnera mais n'i ye jateminɛ kɛ bi ballontan na victoire ye jumɛn an ye victoire sɔrɔ cogo di parce que bɛɛ sɔnna sɛgɛn ma bɛɛ sɔnna dɔ in ka kuma ma c'est pourquoi an sera ka victoire sɔrɔ bi je pense que nin premier match ye nin de tun ka gɛlɛn n'an sera yen fɛ a kan ka gérer cogo min na an b'o gérer o cogo. Ka maaw hakili lajigi sa k'a fɔ nin dolanci 2 kɔmaseginw bɛ kɛ sibiri nata an bɛ dugawu don de kɛ Ala ka kunkɔrɔta di an ka tɔn 2 in bɛɛ lajɛlen ma. O de bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na mun labɛnna kunnafoni di so ɲɛmayaso fɛ ka kɛɲɛ ni kuma in ye aw k'an bɛɛ laseli wɛrɛ.